Tara yɔrɔ yɔrɔ k'a sɔrɔ kɔrɔfɔli bɛ sen na i b'i tulo kɛ sama tulo fara ye wallahi ale ka bon nka mago t'a kɔ kuma na sabu i mana kɛ i k'a dɔn fɛn o fɛn ye dɔnna fɔ i kɔ i ɲa o ɲa hali n'i ɲana i ko tɔgɔ lamurunin dɔnna fɔ i kɔ dɔnna da i la wallahi o kumana maa tɛ kisi o ko ninnu ma nka kana to k'i tulo jɔ a bɛɛ kɔrɔ wallahi Yusu an bɛ Bajɛnɛ fo i k'a dɔn k'a sec ka sɔrɔ ka i k'a dɔn a furukɛ fo n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Kuyate ye an ka foliba ye Segu Kuyate Seku n'an y'olu bɛɛ lajɛlen fo sa kanuba jama bɛ fɔ k'u barikada ni k'u waleɲuman dɔn ka bɔ faso kɔnɔ ka taa fɔ faso kɔ kan fɛn fɛn tulo ɲɛgɛlɛ jɔlen fɛn fɛn ɲamadalen don k'u ka bisimila n'an y'u bisimila anw ni olu an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka Jabaru masa barikada Sofila masa ko don Jabaru Wahido Bɛsɔn masa ni anw y'a tanu k'a barikada ni k'a waleɲuman dɔn an bɛ Rasulu tanu k'a waleɲuman dɔn k'a barikada nɛɛma ni kisi b'a ye Ala k'o jidi a kan amin k'an masaw sɛbɛkɔrɔ fo sara t'an bolo ka d'olu ma hali bisa Ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw bɛɛ ban kura kan'u sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ kanuba jama ka fo k'u barikada hali bi k'a dɔn filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama a bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye nin sanga in na an b'a fɔ ko bisimila n'u y'o minɛ anw bɛɛ i k'a dɔn u bisimila kunnafoni kɛnɛ kan kunnasiri k'olu bɔ o kɔnɔ an fana y'an waso don fasiri sɛbɛn o kɔnɔ kumaw la o kelen kelenw de sugandira ni Ala ka jɛ o na k'u garijɛgɛ ye an b'a fɔ tulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman Ala k'a nɔgɔya u ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye a ma bɛn ni n'a carinni o ye suya kolɛtigiw ka baara ye k'o nɔgɔya u fana ye Tarawele wali baasi tɛ ba ni denmisɛnw na man tɔɔrɔ si tɛ ɲɔgɔn bɛ ka kɛnɛ tɔɔrɔ si t'u la alhamdulilayi i yɛrɛ ka kɛnɛ kɔni bisimila an bɛ Ala tanu marahaba Moro naamu i yɛrɛ fo a diyara n ye k'i waleɲuman dɔn k'a lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo n'a ka kan Sedna k'a Keyita Kita kuru ni budo fɔ Sogosogo Simbo Jakuma la Warala Simbo Jatabe narena ye Moro n'an y'o fo sa k'a dɔn awa min ye Aisata Danbele ale kɔni ale bɛ arajo taasira la ale b'o nɛgɛ karafe la Bouakari Jara Bada le fils de notre ami l'ami en commun le pétrolier Nabaru k'a fo fo y'a fɔ Sogonikura la n'o bɔra ye Jamadugu Kɛfa i yɛrɛ ka kuma sécurité renforcée an gulongulongo ko ale don dɛ sécurité renforcée a banna Kuyate Awa Keita an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ale bɛ secrétariat la Moro o kuma kun fɔlɔ n ka ta bi n'a ta bi i ka bonya kɔnɔna na min ye awa i k'a dɔn n karamɔgɔ i ka bonya kɔnɔna na an karamɔgɔ dama don ayi dɛ n karamɔgɔ i ye dɛ i ye baara in daminɛ n ye can o can ayiwa i ye baara in daminɛ n ye anw kalanna aw fɛ siko tɛ o ayi min bɛ min dɔn o tigiya ka d'o ma min ye min daminɛ i da o kɛrɛfɛ i b'o o hakilinan da n'o ka dɔɔnin sɔrɔ o de y'a to i ye don dɔ ye dɛ o tuma n'i y'a fɔ ko n karamɔgɔ n b'a fɔ a laminɛ ayiwa n y'a laminɛ karamɔgɔ naamu i da sogo sa kalanden jɔlen bisimila o tuma an na don ni kunnafoni ye o ka kɛ min ye an ka taa indicateur de renouveau ale kumanen don bi Yakuba Dunbiya Wasolongayi aw k'a dɔn a yɛlɛ mɔgɔ don Wasolongayi ka ca an fɛ yan o k'a dɔn awa min ye baro bɛɛ yan baro i k'a dɔn lɔfɛ bɛɛ i lala Umar Baro Siribe Isa Kaba bɛ yan maa ko kɛ ɲɔgɔn bɛɛ tɛ jɛ golo ɲuman fɔ ɲɔgɔn fɛn a tɔgɔ ye di Yakuba Dunbiya min ye sabu dogolen tɛrɛ yan n'ale sabu dogolen tɛrɛ n'ale sabu ɲinina n'ale sabu ɲinina ale sabu sɔrɔ Yakuba nɔ sabu sɔrɔ bawo a nɔ journal sɛbɛnna ne nɔ t'a la i k'a dɔn Wasolongayi k'a ye ni sɔgɔma ni saga in na tulo b'i la est-ce que baro yɛrɛ bɛ Wasolongayi kan mɛn ma da la dɛ Isa Kaba b'a bɛ yan ma da la dɛ wa filaka kɛrɛfɛ tɛ français dun Yakuba Dunbiya français dun c'est bɛɛ la n'o tɛ baro ani Isa ne tun ye ngɔni di kelen ma ka kɔɲɔ kariɲɛ ko di kelen ma morceau dumanba a ka di dɛ
hali n'u ma Wasolo fa da accompagner foli bi diya u bɛ Sangare bari awɔ a bɛ accompagner u b'u jɔ yɔrɔ kɛrɛfɛ Ala sɔnna ma Moro la ka kunna ja min ye général Musa Sengo Kulubali Moro ay ka dɔn a ye wuli ka jɔ kɛ min ye aw ka dɔn Kita a sera Kita min ye Sedina ka dugu a selen ye aw ka dɔn Musa Sengo a ka dɔn ani délégation ba kun don min ye aw ka dɔn hakilina min b'a la ani ɲɛda min bɛ min ye kalafili natɔ a y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ka parti yɛrɛ jumɛn ye LDC aw ka dɔn min ye a délégation ba an'u ka président n'o ye Musa Sengo Kulubali ye Bonbonsi yɛrɛ dɔ bɛ Musa Sengo la Bonbonsi bila de bɛ sanga la dɛ Burama ka fɛn bɛ se a ɲɔngiri yɔrɔ la tuma i ma Bonbonsi jɛya la Bonbonsi jɛ mani min ye Bonbonsi ta ye a sera a labɛn cogo la a banna a y'a kanan k'a ɲɛ k'a bɛrɛ bɛn ni Musa yɛrɛ Bonbo ye a banna ka taa Musa Sengo Kulubali min ye aw ka dɔn Kita a ye kalo tile 29 tile 27 tile 29 mars kalo tɛmɛnen min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye ka taa aw ka dɔn a ka projet de société a kan ka waleya minnu kɛ ani baara minnu bolodalen don a fɛ ka t'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ka dɔn min ye sigida maaw ye n'o ye Kitakaw ye i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko Kitakaw bɔra u bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ n'i taara yɔrɔ yɔrɔ aw ka dɔn Musa Sengo ale aw ka dɔn a tɔgɔ bɛ maaw da ye o de kɔnɔna na sa min ni ma kofɔlen i ka dɔn a ko awa min ye fɛn min bɛ yen n'o ye démocratie fo taabolo de ka don o la min ye aw ka dɔn denmisɛnnin ka ye aw ka dɔn fanga ɲini nata min ye aw ka dɔn ko fana ye kunnawoloko ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn projet société o ti dɔwɛrɛ aw ka dɔn n b'a fɛ ka min kɛ n'a dara k'an sugandi ni ka kɛ jamana ɲɛmaa ye i ka dɔn o kelen kelen a ye o bɛɛ lajɛlen fatiri n'o tɛmɛna ka bɔ yen i ka dɔn awa min ye Kita ye a ye aw ka dɔn Kita bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na ka taa dugu dɔ la min ye aw ka dɔn Ɲɛntanso o ye Aja Sumano ka dugu sɛbɛ la n b'a mɛn Aja da kuma bɛɛ Aja Sumano Ɲɛntanso jelimuso wa hali Kanja tun b'a fɔ Kanja fana tun b'a fɔ tun bɛ Ɲɛntanso in fɔ Kanja ninnu ye Biriko olu ye Birikokaw ye nka a tun bɛ Ɲɛntanso fɔ a bɛ Ɲɛntanso fɔ Ɲɛntanso nin bɛɛ ye Kita ye a bɛɛ de ye Kita ye a bɛɛ ye Kita ye o tuma aw ka dɔn Ɲɛntanso min ye a ye aw ka dɔn senɔn bila nin bɛɛ lajɛlen la i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a taara Sakabari ani Badenkɔ min ye Musa Sengo n'a ka délégation nin bɛɛ lajɛlen la i ka dɔn jama bɛ bɔ k'a kunbɛn min ye aw ka dɔn a bɛ ɲɛfɔli k'u ye i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ko aw ka dɔn min ye jamana in ne jateminɛ kɛ jamana in mago bɛ sirabaden la jamana in mago bɛ aw ka dɔn dunkafa la n'o yiriwa sira ye ni sɛnɛ a mago b'o la min ye bagan mara ye fo ka taa se aw ka dɔn min ye mɔni ye ko jamana in sinsinnen bɛ ninnu minnu kan ani aw ka dɔn kɛnyɛrɛ ye ani ka dɔn aw maa minnu bɛ yen n'olu bɛ aw ka dɔn camisɛnw kɛ u yɛrɛ ye ko n'olu ma bila ba la ko jamana in aw ka dɔn a tɛ se ka taa ɲɛ cogo si la a ka lakana fara kan a ka lakana fara kan a banna a yɛrɛ wolomasiri taba a banna Général a kuman'o kan min ye Général Musa Sengo ye a ko aw ka dɔn an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la jamana in bɛ cogo min na bi aw ka dɔn a kumana lakanabaliya kan a ko fo wulikajɔ de ka kɛ min ye an ka wolomasiri tabaw a ka dɔn k'olu bila aw ka dɔn min ye sira la sira min aw ka dɔn n'o b'a to min ye u tɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ cogo si o sira jumɛn ye minanko ka d'u ma ani ka dɔn k'u koron k'u dilan ka ɲa n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn Musa Sengo Kulubali ye a ye aw ka dɔn jateminɛ kɛ min ye aw ka dɔn an ka jamana aw ka dɔn min ye institution ye ani aw ka dɔn a ye kɛrɛnkɛrɛnnen i datu constitution na ani fɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ jamana taabolo aw ka dɔn k'a sinsin a kumana nin bɛɛ lajɛlen kan Musa Sengo Kulubali min ye aw ka dɔn a ma taa yɔrɔ yɔrɔ a bɛ taa maakɔrɔw fo i ka dɔn a ko an ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye jiko min ani sirabako min ani kalanko fo ka taa se kɛnɛya ma min ye lakanabaliya ye fo an ka ɲan dɔw de la walasa an bɛ se ka yiriwa sira sɔrɔ sɛbɛ la ala k'an kunna ja Yakuba Dunbiya Wasolonka nin y'ale ka fasiri ye Yakuba ka fo ka indicateur baarakɛla bɛɛ fo ne y'a bila ne b'a ta nin y'a ta ni daɲɛ kelen bɛ kari ɲɔgɔn na min ye Dramane Alu Kone Dake a kɛn bɛ ka nɔbila kɛ ko Bandaw a n'a ka saw Bandaw n'a ka saw sa ye mun ye sa yɛrɛ kɛ sa ɲɛ ka misɛn bolo tɛ su a la serpent non ne ko serpent awɔ ko Bandaw et c'est serpent a bɛ ne kɔnɔ k'i kan bɛ serpent kelen de ma serpent dɔ in wa serpent dɔ in kɛ o ayi serpent ye fila ye dɛ
kelen bɛ commune de mairie la o serpent côté kelen bɛ sira dégager la serpent ale ni politicien serpent olu si côté ni ye badaw n'a ka saw de sa minnu ɲɛ ka misɛn bolo tɛ su a la a banna Allah daki ko badaw n'a ka saw Dramane Alu Kone a bɔra k'i jɔ a ko fɛn min ye bandaw ye k'a ka sigili don i k'a dɔn a ka sigili a ka jamana ɲɛmaaya sigili a kɔnɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ ko laseliw kɛra o laseliw senfɛ ko layidu kumaba caman taara o layidu kumabaw cɛla ko de ye k'a fɔ ko kiiri natigɛ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn tiɲɛ kan maliden bɛɛ lajɛlen ka bila hakɛ kelen na kiiri nabolo la ayiwa ko o kuma min fɔra ko i k'a dɔn o ko man bɛ senna jigitigɛ tora ka maaw sɔrɔ kelen ni kelen cɛ ko jigitigɛ ye maaw sɔrɔ ka da mun kan ayiwa ko wuli kɛra maa dɔw nɔfɛ k'olu y'a ɲini ko ka jamana ko k'a fanga bisi basa ni ka jamana fanga dafiri furancɛ fanga ko k'o dafiri ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko o wuli kɛra olu nɔfɛ ayiwa ko k'olu minɛ k'u don bɛrɛ la ayiwa k'i b'a ye k'a fɔ ko nin ko min filɛ nin ye k'a kɛra sababu ye ka i k'a dɔn kiiri tigilama dɔw k'olu ka ŋɛɲɛ wuli ayiwa olu kunna ɲimi o bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ i kɔrɔ fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye kiiri ye k'a filɛ k'a ka i k'a dɔn ko dɔ da kɛnɛ kan nin ye panpara bɛɛ lajɛlen ɲɛna ayiwa ko nin b'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn kow ye ko a ka gɛlɛ kiiri a kunkanko kan ko fɔ ka taa se i k'a dɔn cour constitutionnelle u ka taabolow ma ayiwa ko avocat généraux minnu bɛ yen ayiwa olu kɔni wulila sa ni k'u jɔ i k'a dɔn ka taa procureur juguya la k'a sabu kɛ mun ye ayiwa ko procureur k'a kɛlen don ka i k'a dɔn sɛbɛn ninnu k'o bɛɛ lajɛlen mamu ni k'o bila a ka bureau kɔnɔ a ka i k'a dɔn ɲɛmaayaso kɔnɔ ni a ka taama bere ta k'i kunda moti kan o kɛn bɛ i ka fɛn ye fɛn min ye i k'a dɔn avocat olu kunnandun ɲimi wuli ko ye ayiwa min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa k'u bɛ fɛ ka mun de bɛ jira an na k'a jira k'a fɔ ko min ye nin ko ye ko ni kiiri ma minɛ ni hakili ye ko kiiri ni kunkɔrɔta ba tɛ bɔ nin ko in na koyi k'u ni kunnawolo ba tɛ bɔ nin an fiyɛrɛ in na dɛ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye politiki ko yɛrɛ damantan ye ko wa a sanayɛlɛlen yɛrɛ koyi ko ka tila k'a ko bɛɛ lajɛlen nangamu k'a mamu k'a da ɲɔgɔn kan o kumana ko min ye nin ko ninnu ye sa ko nin ko kɔni ye bandaw ka denbajala y'a kunna sa dɛ awɔ bandaw ka denbajala de ye nin y'a kunna sa o kumana Daki nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ daɲɛ kelen don ani mo u ka bidon boli Moro a k'a dɔn min ye Ala k'an kisi u saw ma u bɔ a kana kɔlɔlɔ k'a la a dɔw satutu b'a la ngorongofin b'a la binibiniw b'a la miniyangansanw yɛrɛ fana b'a la hali sajɛw hali sajɛ b'a la sajɛ kɔni sajɛ fɔnfɔnniw b'a la fana dɛ sabu ni turu dɔw la dɔrɔn ani dangala n ko de o de satutu ye sajɛ ya muso b'o minɛ ka lɔgɔ siri n'a ye ka taa n'a ye sajɛ ka muso ko ye kulonkɛ de ye n'ale bɛ to muso filɛli de la fo k'a bɔ k'a bin wa a yɛrɛ bɛ kabako ye adamaden dilan a ko adamaden dilan cogo ka d'ale ye a gulolen bɛ to jiri la ka maninfin filɛ fo k'a ɲin'a yɛrɛ ko ka na k'i kɛrɛfɛ ten piri a bɛ wuli ka kɛnɛ minɛ k'a b'a fɔ de ko Ala y'anw dilan ka ɲa sɛbɛ la ko la tête le tronc et les membres o ma bɛn ale ma dɛ la tête et les jurukisɛ la tête et les cornes Ala k'a kunna ja Boro a k'a dɔn kalafili san 2022 min ye a k'a dɔn a ko kɔni bɛ ka labɛn fa a bɛɛ lajɛlen fɛ min ye URD kabini waati min na min ye a k'a dɔn jamana kanunba jamana den ɲuman jamana den min n'a muɲuna n'a sabalila ni ko bɛɛ lajɛlen dara kan min ye a k'a dɔn a n'a furumuso ladiri i k'a dɔn ni ko bɛɛ lajɛlen dar'u kan min ye a k'a dɔn Ala ka hinɛ Sumahila Sise la Sumahila Sise ale kɔni ka tajande malidenw kɔni an misimisira malidenw an hamina min ye malidenw an kasira jaja a k'a dɔn nin ye cɛba dɔ talen y'i da nin ye jamana kanubaaci dɔ talen y'i da nin ye jamana den ɲuman dɔ talen y'i da min ye a k'a dɔn Sumahila Sise wa a taara ka jamana kun ban to a la wallahi Allah Amadu taara ka jamana kun ban to a la Sumahila taara ka jamana kun ban to a la a n'a ɲɔgɔnna caman ndesani n'o tɛ kabi Seru Baja ye sigi don min ko nin de ye Mali ye ka b'o don n y'a dɔn k'a fɔ ko cɛkɔrɔba jigi tigɛra a ma bɔ a la fiyewu Ala k'u da yɔrɔ nɛɛma Moro a k'a dɔn min ye Njayi Sibi Njayi Sibi fo Kayi plateau awɔ mama national Moro ale den don
awɔ ale den don Sumala Sise iya ye Moro min ye a bɛ k'a dɔn Sumala Sise ale ntanyane i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la maa dɔ bɛ yen min ye cɛkɔrɔba hakili sigilen ye cɛkɔrɔba min n'a faamuyalen don cɛkɔrɔba min n'a bɛ fɛn dɔn Moro i yɛrɛ ka kuma n'a bɛ fɛn fɛn jɛnden dɔn min ye vieux Saliku Sanɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ min f'i ɲɛna mɔgɔw ka sɔn mɔgɔw kana sɔn Sanɔgɔlakaw basigilen don a ɲamajɔlen ko tigatulu Sanɔgɔlakaw basigilen don k'a kana digi ganjala na dɛ ko kɔgɔ bɛ n'a ja awɔ Sanɔgɔlakaw kɔni i b'a sɔrɔ cɛrɛ a ɲɔgɔn ka dɔgɔ fo sila dɔw bɛ muɲamuɲa k'a sɔrɔ u man ɲi a banna a ti bɛn u ma gana wa Mali ye nin fɔta dɔrɔn gana bɛ sin ka ŋanamu bɛɛ la a ka gɛlɛn i ka Sanɔgɔ jamu tɔgɔya la an ye man d'a la joona dɛ m'a fɔ a ti kɛ dɛ maa kolon bɛ bɛɛ la nka an ye man d'a la dɛ Moro Taralakaw fana anw ti sɔn kojugu ma Moro i ka dɔn a kana digi Jaralakaw la Moro Saliku Sanɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a bɛ k'a dɔn min ye nin jɛkulu ye bi ko mago bɛ maa la maa min a bɛ k'a dɔn n'a dawula ka bon i n'a fɔ a bɛ k'a dɔn Sumala Sise cogo maa min bɛ se ka a bɛ k'a dɔn parti koro ni ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la réforme a bɛ k'a dɔn min ye commission 4 sigira min ye commission réforme min ye a bɛ k'a dɔn ani parti taabolo ani k'a dɔn sɔrɔ sira ani fɛɛrɛ minnu kan ka kɛ walasa a bɛ k'a dɔn jɔyɔrɔ bɛ ngolo fa Moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la kabini o de kɛra a bɛ k'a dɔn jigiyaba nka min ye jigiya min y'a tɔ kurakuraya tuguni maa dɔ bɛ yen a bɛ k'a dɔn o nana ka na fara URD kan o ti dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn awɔ Mamadu Igor Jara Mamadu Igor Jara min ye nin cɛ ye k'a bɛ jamana in dɔn kosɛbɛ a bɛ jamana in kalasira dɔn a bɛ jamana womisɛn in dɔn wa jamana in tariki a bɛ k'a dɔn sɔrɔ taasira la Moro o bɛɛ lajɛlen ci n b'a tigɛ ale farala URD kan a taara kɛ o ye dɔ fara dɔ kan o b'an bugu de o b'a bugu de i dun ye dawula ko min fɔ dawula bɛ n denkɛ in na dɛ an denkɛ wala an den mɛ n ko ne dawula b'a la dɛ yɔrɔ e ka fulani misali la e ye yɔrɔ i bɛ ko kɛ i bɛ misali ta dɔ kan e ka fulani sa e y'o ta Isa Kaw Jim kan o ka fulan dɔn cogo ni ka di a fɔ sa furula ye a nana sɔrɔ banfula in bɛ don maaw fɛ ka tɛmɛ bon ne ta Igor la ani Ala ka hinɛ la Amadu Tumani Ture ni fulan in i dun ye n ta dɛ e bɛ fila ta cogo di ka kare to gansan na i ye n ta de ta Igor ta nka Amadu ta walima i ka Amadu ta nka Igor ta Isa Kaw Jim ayi Kaw Jim ta tun bɛ Lajos de kunna o don ko baptême don an bɛ tulu ta la maaw bɛ k'a ka banfula filɛ ne sera yɔrɔ min k'an jɔ a ko kɛra cɛ ɲɛ bilen nka n'i m'a fɔ a bɛ fɔ lamusa kɔni Moro min ye a k'a dɔn Mamadu Igor Jara ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ni ka a kunda a k'a dɔn min ye nin jɛkulu in kan n'o bɔra maa wɛrɛ bɛ yen n'o ye a k'a dɔn Ɲafunkɛkaw ka den dɔ ye n'o ye Amadu Sangare ninnu bɛɛ lajɛlen ye ka minɛnw jɛ ni k'o kunda URD kan ko nka bisa i bɛ se k'a fɔ min ye URD ko parti dɔw parti min n'a ma ci a ma tila parti min maaw n'u kɛn bɛ ka ɲɔgɔn minɛ hali a bɛ k'a dɔn Sumala Sise ale ntanyalen kɔ n'u kɛn bɛ a bɛ k'a dɔn ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a bɛ k'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min ye maakura min dara n'o ye a bɛ k'a dɔn Mamadu Igor Jara san 55 min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye Sumala Sise a ko Mamadu Igor Jara k'a ni bɛn ni gɛlɛya de tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn Mamadu Igor Jara ko maa min don ko il est sérieux wala a dogolen tɛ o Moro min ye a bɛ k'a dɔn nafolo taasira a n'a kalasira n'a gundo k'a b'o bɛɛ lajɛlen dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen ni hakili b'a la Mamadu Igor Jara ale a bɛ k'a dɔn Amadu Tumani Ture ka waati la a ye minisiriya kɛ min ye Ibrahim Boubacar Keita a ye minisiriya kɛ o ka waati la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye a kɛlen k'i bolo bɔ o baara bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn banki belebele dɔ bɛ yen min bɛ farafinna a worodugu yan fan fɛ n'u b'a wele ko BOA a tile bɛ yan fan fɛ tile bɛ yan fan fɛ worodugu a tile bɛ yan fan fɛ sa kɛ an bɛ taa Afrique du Sud dɛ an bɛ taa Afrique du Sud tile bɛ yan fan fɛ ko n bɛ tile bɛ fɔ dɛ da bɛ fili o da min tɛ fili o tɛ kunnandi da ye n juru a ye da min tɛ fili o tɛ da kunnandi farafinna tile bɛ yan fan fɛ min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la
ayiwa Afrique de l'Ouest kɔni a bɛ wele ten de a bɛ wele ten Afrique de l'Ouest tiɲɛ yɛrɛ la Afrique de l'Ouest do koyi tile yan fan fɛ n'o tɛ sud o de ye worodugu ye o ye worodugu yan fan tiɲɛ yɛrɛ la a ɲagamina wolo Modibo a k'a dɔn min ye a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min a k'a dɔn awa bango min bɛ yen n'a bɛ farafinna tile yan fan fɛ min a k'a dɔn Mamadi Ikoro Jara k'a ye wulikajɔ nin kɛ nin bɛɛ lajɛlen la Mamadi Ikoro Jara ko ni maa min b'a dɔn i k'a dɔn ko Layidu Kane tɛmɛna ani Sumala Sise cɛ kalafili tɛmɛ Sumala an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ kulu kelen hali Sumala ntanyani i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a taara ka taa bonya ta k'a da Sumala ka tɔndenw kɔrɔ k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye Sumala ntanyana a ntanyana an bɛɛ lajɛlen de ye a ntanyana Mali ye a ntanyana farafinna ye u b'an ka ɲɔgɔn minɛ yan'a ka ntanya kumakan tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ n t'a bɔ a ma fiyewu sabu k'a ntanyana n tɛ Layidu tiɲɛ o kumana an kun bɛnna fɛn min kan hali i kɔni ka bɔ ni min kɛ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ ko RD y'a parrainé awɔ RD a ka député n'a ka maire olu de y'a parrainé i y'a ye wa nka n bɛ min f'i ye jɔnw ka kɛ hɔrɔn ye ni kalajɛ kun bɛ hɔrɔn fila bolo maa si tɛ fɛ a ka kari i ka fan fɛ a banna wa nin de ye hɔrɔnya ye wala hɔrɔnya don Moro min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko ne ye jateminɛ kɛ bi Adama PAG ale ni RPM a k'a dɔn n'o fanga dafirila a tiɲɛ yɛrɛ la a k'a dɔn k'olu fɛgɛyara dɛ ko maa bɛ se k'i jigi da min ye IRD kɔni kan k'a fɔ don n'a nataw la min ye a k'a dɔn Mamadi Ikoro Jara ko n'a kɛra IRD ka cɛbɔ ye k'a kana bala maa la o tuma a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye a k'a dɔn ko sira kɔni labilalen don Kasimu Tera ni y'ale ka fasire an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn minnu b'a wele ko aujourd'hui Mali y'i bolo bɔ a la yɔrɔ min diɲɛ waribondoba dɔ y'a ta bangebaa dɔ y'a ta wa a bɛ yɔrɔ min sisan a bɛ Niger munna ye Basumu ka sigili kɛ n ko Basumu y'a wele de invité d'honneur spécial Niger jamana ɲɛmaa kurakurani u yɛrɛ n'i y'u ye u mulu bɔlen don ɲɔgɔn na dɔɔnin n'i y'a ye dɔrɔn on dirait de para Basumu de y'a wele farafinna bɛɛ tɛ kelen ye k'a ka taa ale ka sigili la n'a ma taa fiye ko sigili tigɛ a banna Jara den a kɛra maa ye koyi den kɛra maa ye nka a kɛra anw de ye a ma sa a ma sa Amina yarabi o tuma Yusu n bɛ le républicain ta n ye le républicain ta sa min ye k'a dɔn diɲɛ tɔnba ye k'u ye faransikaw ka nkalon basakili ci Mali la yan ko nin ye malidenw de ma hɛrɛ ye Yusu i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Faransi ye k'u ka ko k'a nkalontigiyara diɲɛ tɔnba fɛ n'o ye ONU ye Nations Unies o kumana Yusu ko min ye k'a dɔn Faransi wolomasiri tabaw ka minisiri ale ka wuli diliba k'anw ka jamana sɛgɛrɛ k'a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na a nalen don Zole dalaya ka kɛ kalo tile 31 Mars kalo salen ani k'a dɔn Avril kalo tile fɔlɔ a nan'o kɛ anw ka jamana kɔnɔ ya 2021 san in na ayiwa ko a n'a a jɛɲɔgɔn dɔw don i n'a fɔ Estonie o wolomasiri tabaw ka minisiri ani Tchèquew ta fo ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ jamana wɛrɛw ma k'a n'olu de nana yan nɔ Yusu ko nin bɛ i k'a dɔn fɛn min kofɔ o de ye i k'a dɔn ko a bɛ don kadara min kɔnɔ k'o ye i k'a dɔn G5 Sahel ko ka i k'a dɔn ni kura fiyɛ o la k'a bɛ don o de kadara kɔnɔ u ye jɛrɛ min kɛ hakaja jɛrɛ min kɛra i k'a dɔn Tchad faaba la n'o ye N'Djamena ye ka bɛn ni février kalo tile 16 tɛmɛnen 2021 san in na Yusu ko kumana ko kɛnɛ ka ɲi sa ko ŋaniya ɲuman caman kun sirila kan caman dira ɲɔgɔn ma ye o kandi ninnu bɛɛ ma bɔ a sira fɛ o nana i ka o fɔra fɛn min kɔ o de ye i k'a dɔn dugu min bɛ yen n'o ye Po ye n'o bɛ Faransi jamana kɔnɔna la janvier kalo tile 13 2020 san na Emmanuel Macron a y'anw ka jamana ɲɛmaaw wele ni ka t'u sigi Jakarija kɛnɛ kan ye o fana kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ ko kanca u y'u kan di ɲɔgɔn ma o kan di ɲɔgɔn ma k'o bɛ mun ko fɔ k'u ka fara ɲɔgɔn kan ayiwa i k'a dɔn ka ko kɛ ko ye o ko i k'a dɔn Bamakɔ yan an bɛ fɛn min fɔ sa f'an k'an ɲɛfili ka taa u ka walanba la walanba min ni an bɛ se ka jateminɛ kɛ ninnu ka wuli ka jɔ yala a ye mun de ɲɛ an ye i k'a dɔn n'an y'o ta k'o lajɛ i b'a ye k'a fɔ u ka taa sira min bɛ n'o bɛ wele ko feuille de route n'o bɛ tali kɛ fara ɲɔgɔn kan kulu ka Saheli jamana tɔgɔ la Yusu ko i k'a dɔn ko ɲininkaliw kɔni maaw bɛ k'o k'u yɛrɛ la hakaja an jɛnkɔma ɲɔgɔn fana ko ɲininkali to min a bɛ ka sigi olu ka taabolow la min ye i k'a dɔn an ka wolomasiri tabaw ye olu ni jɛkulu minnu bɛ yan nɔ n'o ye Faransi wolomasiri taba dɔw ye ko Barkhane ani
k'a dɔn ko taxe force takuba ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka fara anw ka wolomasi tabaw kan ayiwa ko olu bɛɛ lajɛlen de kan k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ayiwa ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o ye force spéciale ye Estonie o jamana tɔgɔ la ani Tchèque o jamana tɔgɔ la fo ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ Suède o jamana ma ani Faransi ta ayiwa ko ninnu bɛɛ kɛlen don kulu kelen ye ayiwa ko communiqué fana n'o ye laseli ye min ni o kɛra i k'a dɔn Faransi lasigidenso fɛ Mali la yan ale y'a jira k'a fɔ ko fɛn min i k'a dɔn nin ko ninnu ye Faransi ka baara boloda cogo ka u ŋaniya o dalen don kɛnɛ kan ko ye mun y'u ka minisiri ye n'o y'u ka wolomasi tabaw ka minisiri ko Florence Parly a nan'i pari anw na yan sawo o kumana Mali la yan ale y'i sogo doni ka na yan ayiwa min ye i k'a dɔn a bɛna waati min na k'a y'a sɔrɔ gwɛlɛya o kɔni bɛ yan kabako ye ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn ninnu ka i k'a dɔn ye kɛnɛ kan yan ayiwa ko ani fɛn dɔw fana tugura ɲɔgɔn na ko maa bɛ se k'a fɔ k'o fana ye misali dɔ ye min n'o ye fiɲɛbɔda dɔ ye hakaja ko an ka dancɛw la jamana saba dancɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko Cadi wolomasi taba maa 1200 k'olu fana surula i k'a dɔn jamana saba dancɛw la yaasa ka na i k'a dɔn jaabi di ka ɲɛsin jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ka kow taabolo ma o kumana Idrisi Debi k'ale tun y'a ko senna sumaya ko natɔ ko bi m'o laseli fana kɛ koyi k'o kun ko senna sumayara ko sabu k'a tun ma danganiya sɔrɔ k'a fɔ ko i k'a dɔn a ka maa ninnu bɛna i k'a dɔn nacogo min na a kun m'o danganiya sɔrɔ fɔlɔ o sɔrɔlen kɔ sa o kumana k'a y'a ka maaw bila ka na maa 1200 o ye wolomasi tabaw ye Cadi jamana tɔgɔ la k'o na kɛ hɛrɛ dɔ ye Mali ma wa ko min ye o ko ye sa ko o ye Florence Parly ale bɛna tuma min k'a y'a sɔrɔ mankan cayalen don ŋunuŋunu bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ maaw fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ Bamakɔ yan nɔ hakaja min ye k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ kɔnɔna la ko min ye jaabi dɔ fana ye ko nana bɔ ka bin ka bɛn ni nin ko ninnu ye o dun y'a sɔrɔ jamanaden dɔw wulilen don ka b'a ka ŋɛɲɛ ɲimi wolomasi taba ninnu kama Yusu i b'a dɔn o jaabi min bɔra k'a bin o ye diɲɛ tɔnba ka jaabi ye Nations Unies ayiwa ko i k'a dɔn mugujugu suru min kɛra ni pankuru ye Faransi jamana k'o de nɔ don min kɛra janvier kalo tile 3 bunti o masurunya la an ka jamana camancɛ marabolo kɔnɔna la ko sɛgɛsɛgɛliw ko olu daminɛna fɛn min ye k'a dɔn maaya jɔ sariyaw ani hakɛ matarafabaw ye olu ye wuli ka jɔ kɛ fo ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA o jamakulu min o jɛkulu min bɛ MINUSMA kɔnɔ olu ye wuli ka jɔ kɛ a k'u kɔkɔrɔma don n'i k'a dɔn wolomasiri taba dɔw ye n'o ye polosiw ye ko polisi scientifique o kumana o bɛɛ lajɛlen ye diɲɛ tɔnba o ka maaw ye Yusu k'o kɛra sababu ye olu ka sɛgɛsɛgɛliw olu nana jira k'a fɔ ko jɔnko Ala ko Faransi ye kalo yɛrɛ de tigɛ kalo denbatigi don koyi ko sabu k'u ko k'olu ye i k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ani jadisiw k'u ye mugu suru olu de kan ko sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko o kuma in tɛ tiɲɛ ye ko kɔɲɔkɛlaw de kun don kɔɲɔdenw b'u ka kɔɲɔ la maa 100 bɔ ɲɔgɔn na a kunkanfɛn olu kamalilen don ɲɔgɔn ka kɔɲɔ la ko Faransi de nana ka na mugu suru olu kan ayiwa a ma jateminɛ yɛrɛ kɛ ko civil damantan de ntanyana nin ko in na k'a jamakuluba bɛɛ lajɛlen cɛla ko maramafɛntigi 5 dɔrɔn de kun b'a la minnu ye yɛrɛlakananaw ye wa k'u ko o ye i k'a dɔn Katiba Serma k'o y'o ka maaw fana ye u y'o de fɔ Yusu o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ Barikani ye ale kɔni ni Fama k'olu bɛɛ lajɛlen fana tun y'a danganiya k'a fɔ ko mugu cira maa minnu na ko o bɛɛ lajɛlen k'o ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw de ye ko a laseli minnu kɛra ka tugu ɲɔgɔn na ko nin sɛgɛsɛgɛliw ni jaabi min bɔlen filɛ nin ye ko a nana nin bɛɛ nkalontigiya o de la jɔ sariya ni hakɛw matarafabaw olu ye wuli ka jɔ kɛ ko ale binna ka biya ko ka sɛgɛsɛgɛli yɛrɛma hɔrɔnyalen dɔ dayɛlɛ min bɛ nin ko tɔ a bu ni kolo bɔ ɲɔgɔn na ko Mali yɛrɛ k'o baara boloda ayiwa min ye i k'a dɔn ko sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra i k'a dɔn diɲɛ tɔnba fɛ Nations Unies k'a nana Faransi ka kumakan bɛɛ lajɛlen kɛ kalon ye wa a y'a bɛɛ kalontigiya ka sabu kɛ i k'a dɔn Faransi ko k'olu ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw de bon ninnu ka jaabi y'a jira ko kɔɲɔdenw de kun don ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ Mali ka nafa n'a ka i k'a dɔn kunnawolo de kɔnɔna la ko min ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye ko nin b'a jira fana k'a fɔ ko an ko diɲɛ bɛɛ bɛ bɛnbɛn na anw kɔ kan ko complot international ko nin b'a jira an na k'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ ka bɛnbɛn bɛ t'an kɔ kan n'o tɛ Nations Unies kun tɛ nin jaabi in bɔ o kumana ko bɛnbɛn bɛ tɛ ayiwa ko nin ko kelen k'a y'a sɔrɔ maa dɔw kɛn bɛ ka ŋɛɲɛ ɲimi a mɛnna ka taa Barikani juguya la k'u yɛrɛ ka y'anw ka dugukolo ye kan yan bi k'a tɛ bɛn olu ka kalifa ma hali dɔɔni hali MINUSMA i k'a dɔn k'u bɛɛ ka taa ka bɔ yan k'o jɛkulu sigilen don yan minnu b'o wuli ka jɔ la ka ban Bedaw ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ i k'a dɔn républicain kɔnɔ u ka bidon bɔli don Yusu Ala k'an kunna ja Moro o kuma an ka taa sugu la an ka taa Ablaye Mayiga an ka taa ale fɛ yen ni ka dɔn groupe commerce la n'o bɔra yen an bɛ taa Café Niger Kalilu Yara an bɛ taa ale fɛ ka Café Niger k'a min an b'a min ka na
olu de bɛ sama sama ɲɔgɔn kɔnɔ t'an ta b'an kɔrɔ yan bana ko kafe Niger anw t'an ta ɲini yɔrɔ jan ye wala a filɛ nin an kɔrɔ yan fan bɛɛ fɛ kafe Niger waso tɛ groupe commerce Ablaye Mayiga moro an ka ata pharmacie la ase la an ka taa Madame Marga Mariam Diallo an ka taa ale fɛ yen o de ka di Ablaye yɛrɛ kosɛbɛ an n'an taara Ablaye fɛ ni ma se Mariam fɛ yen a man di Ablaye yɛrɛ a man yɛrɛ a to kelen tulonkɛ la o kelen y'a jo ye dɛ o kelen y'a jo ye dɛ maa t'a jalaki o la jugu de b'a jalaki a banna i jo don Ablo Moro min ye aw k'a dɔn hali bi an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye o bɛ kɛ min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko tiɲɛ minan min n'o ye wolomasiri tabaw ka minanko ye Moro kɛn bɛ k'a basakili ci min i ka dɔn a basakili cilen dogo ye Ngoyi man ka bila koyi Ngoyi nka Moro a fɔra ko la vérité a enfin jailli a tiɲɛ bɔra a bɛ min ko tiɲɛ kɔni fɔra ko tiɲɛ fɔra sa ni tiɲɛ fɔra Ala k'an bɔ a kalama a banna seri bɛ selenge k'a bɛ k'an filɛ u bɛ k'an filɛ u bɛ k'an lamɛn o kumana an b'a fɔ a ye ko seri ko tiɲɛ bangena wolomasiri tabaw ka ko karisa jara a banna k'u bɛ selenge u bɛ k'an filɛ waati an bɛ selenge ka bɛɛ fo ani manantali a kana taa shɔ tobi ye dɛ n'o tɛ an yɛrɛ terimuso n'an kanuba ba bɛ manantali lakɔli karamɔgɔ don Araba Sibi a surakamuso don an ka foli b'a ye Moro min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye ningo ye sa i bɛ k'a fɔ rédaction olu kuma na min aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn minanko ye n'o ye wolomasiri tabaw ka minanko ye Moro aw k'a dɔn arrêt min bɛ yen n'o ye numéro 1315 mars 2021 chambre criminelle cour suprême Moro aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni aw k'a dɔn arrêt bɔ k'a bin Moro aw k'a dɔn o tɛ dɔwɛrɛ o ye kirita sira bolo dɔ ye min aw k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko aw k'a dɔn ko l'histoire donne raison o nommé Sidi Mohamed Kanyasi Amadou Kouma Nun Kouma Sumela Jabi ani Mamadou Kamara ko tariku ye tiɲɛ d'olu ma tiɲɛ si jumɛn Moro Fatiriba y'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛra kɔri loi dantan tɛ mɔgɔ fana ko datugu Moro min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la gafe dɔ bɛ yen gafe min n'o ye numéro 0053 ye min ye 28 mars 2021 Moro aw k'a dɔn min ye nin communiqué in ye a bɔra k'a bin procureur de la République du tribunal de grande instance commune 3 du district de Bamako Moro aw k'a dɔn ko a b'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ aéronef avion présidentiel ani fourniture force armée malienne Moro aw k'a dɔn ani minanko dɔw b'a la Moro aw k'a dɔn fɛn min bɛ n'o ye ko couchage ani campement ani aw k'a dɔn baloko taasira la Moro aw k'a dɔn ani bolimafɛnw ani k'a dɔn pièces Moro aw k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen min ye procureur k'a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ o sɛgɛsɛgɛli kɛlen kɔ Moro a pôle économique et financier min n'o bɛ Bamakɔ ani aw k'a dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye nafolomugu dɔ ye n'o tun bɛ t'i jɔ miliyari 9 a n'a kunkanfɛn dɔ la n'o tɛmɛna ka bɔ yen Moro aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la dɔw ye aw k'a dɔn aw min ye k'a jira k'a fɔ aw miliyari 29 n'a kunkanfɛn Moro aw k'a dɔn min ye le confidentiel du Mali Moro ka ale y'o bɛɛ lajɛlen walawala Moro aw k'a dɔn min ye document fɛn fɛn bɛ yen k'a y'i da don aw k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen la min ye aw k'a dɔn ni a kiiri tigilamaw ka jɛn ko ni aw k'a dɔn ko kiiri ye fɛn min bɔ k'a bin Moro aw k'a dɔn k'a fɛsɛfɛsɛ i k'a dɔn ko hakilina wɛrɛ man ka di o kan dɛ bawo aw k'a dɔn ko kiiri de y'a kɛ ko da kɛn bɛ anw ka kiiri tigilamaw la sango ta aw k'a dɔn maa min bɛ a ko ɲɛma bi Moro aw k'a dɔn min ye Sidi Mohamed Kanyasi Amadou Kouma Nun Kouma Sumela Jabi Mamadou Kamara i k'a dɔn aw min ye a waati la ni aw k'a dɔn maa dɔw tun bɛ yen olu tun bɛ ministériya la n'o ye aw k'a dɔn Sumeli Bube Mayiga madame Boire Fili Sisogo Mustafa Ben Barika Moro aw k'a dɔn sariya bolo bɛ yen sariya min n'o b'a jira k'a fɔ aw k'a dɔn n'i bɛ ministériya la i k'a dɔn aw min ye ko bɛ tɛmɛ Assemblée nationale de fɛ olu bɛ se k'a danganiya k'a fɔ karisa kan ka kiiri yalima karisa man ka kiiri Moro ko nka ko maa i bɛ i to i yɛrɛ ma k'a sɔrɔ i ma tɛmɛ n'o sira
sira ye ni nka aw k'a dɔn minisiri dɔ minɛ k'a don kaso la yalima député dɔ don kaso la k'a sɔrɔ i ma tɛmɛ n'o sira ye muru aw k'a dɔn k'e ka kan ni aw k'a dɔn min ye ɲangini ye wa i bɛ kiiri i bɛ tila k'i kiti. o bɛ tɛmɛ wasabulon fɛ cogo di le commission défense maa ɲɛmaa tun ye Sanubirini ye ale de ko k'an fulu yera e na ala cɛ nin kiiri tun bɛ se ka tɛmɛ wasabulon fɛ a tɛ tɛmɛ ni n'a dun ma tɛmɛ ni maa ma i farati u tɛ minisiri ala bilen koyi ayi est-ce que a ko ma bɔ ka bi kɔsa in na de nin ko in ka jɛya malidenw ma n'o tɛ an tɛ jɛ dɛ walahi an tɛ jɛ a bɛ jɛ awɔ a bɛ jɛya a ka jɛya ma nin si tɛ ko jɛlen ye fɔlɔ moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la fasiriba kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la chambre min bɛ yen n'o ye cour suprême ye moro a k'a dɔn société Guillaume Sarr ko a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko a k'a dɔn k'u ye jalaki ta k'o sɛgɛrɛ ko ni a k'a dɔn ko taasira la ko yɛrɛ bɛ se ka a k'a dɔn jate bɔ jamana kan ni ka jamana wele bɔgɔ jɛnden kan nka moro a k'a dɔn nin ko min filɛ nin ye wulikajɔ kɔni kɛlen don sanga ani waati min ye assemblée nationale ani ka dɔn awa min ye maa minnu bɛ yen n'u ye jalaki ta k'olu sɛgɛrɛ min ye aw ka dɔn ko kiiritigilamaw k'olu kɔni ye o ka dɔn u jabajɛ ayiwa ala k'an sutura a tɔ tɛ fili ni bube ninnu ye olu fana ka jɛ an k'a ye kɛ a banna loi d'entente nana nin kama a banna ala k'an kunnaja nka surfacturation in mana bila tan nɔ a na kɛ an ka ɲɛkumun kan dɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ye effort de guerre di yan miliyɔn joli ɲɛ ma sɔrɔ effort de guerre ko la surfacturation ɲɛ tɛna sɔrɔ o la ɲɛ tɛ sɔrɔ Mali yɛrɛ ko la bilen an k'a to yen sa a k'a bɛɛ bila a bɛɛ ka dabila bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ awɔ n'a ma ɲɛ bɔn ko a ka dafari bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ karamɔgɔ de bɛna n'o tɛ loi d'entente de bɛ ka na ni nin bɛɛ ye koyi nka a dabɔra nin de kama mais moro mais no Bubu Sise ninnu fana ani Arasbach ninnu loi d'entente kan k'olu bila olu bɛ mun ɲini ye olu kan ka bila olu bɛ mun de ɲini ye Bakari Togola bɛ mun ɲini ye a banna loi d'entente tɛ yen u k'a bila a banna ka bɛɛ bila bɛɛ ka bila a banna tɛmɛni fasiri awɔ an ka bɛɛ bila bɛɛ ka jɛ ka Mali jɔ a banna an bɛɛ ka baara n'a ti jɔ an bɛɛ ka dɔ k'a dun an bɛɛ ka dɔ ka Mali ɲimi an k'a ɲimi e b'o ɲimi cogo di est-ce que e ni yɛrɛ bɛ se ka bu tigɛ bilen wa n bɛrɛma taa n b'a tigɛ dɛ pasa tigɛ bilen ya n b'a tigɛ payi hali bu e ɲi tɛ se k'o tigɛ n bɛrɛma taa ma diya i ɲɛna ala k'a kunna ja n'o tɛ i bɛ da la ko ɲimi kun ndesani Mali ɲimi tɛ n'an y'a ɲimini daminɛ e bɛ ne ta kɛ minɛ de koro a banna o kumana Yusu Leku Tikorok n'i ye Leku ta n bɛ n da jɛngɛ sabu ale bolokuru de ale b'a bolokuru de si b'a da ma o bolokuru ma ɲi Leku ni y'ale ta an bɛ taa kita Yusu i b'a ye k'a fɔ ko jatigɛ wale kɛ b'a tigilamɔgɔw ka bagabaga gulon bɛ kita fana kunna bi dɛ ko maa ɲɛmaw welelen don wa wele de bɛ bila jamana mara kɛbaaw ma fo tuma min kasara bɛ sɔrɔ ka kɛ u bɛ sɔrɔ ka giringajɔ ni ŋaɲaki daminɛ n'o tɛ bi ma nin ko bila munumunu na koyi a banna awɔ Kayi marabolo yɛrɛ fanfɛla an tun ko olu minnu kisila ani Sikaso u ɲɛkinen ka kɛ yen de kan bi Dandɛriso ni i k'a dɔn yɔrɔ minnu ko u taara munumunu yen nɔ o tuma na jatigɛ wale kɛbaa tigilamɔgɔw ka bagabaga k'a bɛ kita kan ko fɔlɔfɔlɔ kan tun b'a fɔ ko jamana k'a dɔn k'a fɔ ko jatigɛ wale kɛbaa tigilamɔgɔw ko olu bɛ kɔrɔ marabolo o de la an nana bɔ min kalama a jɛkulu sogolola ka camancɛ marabolo sɛgɛrɛ wa diɲɛ don o don u bɛ bingani walew de ta ka maaw sɛgɛrɛ ni bi to bolofɛnw bi tiɲɛ o fana k'i bɔ yen i b'a ye k'a fɔ ko u kɔni jate k'a yelen don Mali fa bɛɛ fɛ bi yɔrɔ si ma kisi ninnu i k'a dɔn munumunu salo ma o kumana wele de bilalen don jamana mara ani marakɛbaw ni ɲɛmaw ma nin waati in na ayiwa ko min ye k'a dɔn bingani dɔ ko o kɛra nin yɔrɔ kofɔlen nin na ala ma mɛn i b'a ye k'a fɔ ko o min filɛ nin ye sa ko jamana yɔrɔ ninnu minnu filɛ nin ye ko binganikɛlaw ani jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw ɲɛkinen don ka kɛ o yɔrɔ ninnu de ka ko yɔrɔ si ma kisi Mali kɔnɔ bi tiɲɛnikɛla jugu ninnu yɔrɔ min ma n'u ja u bɛ taa yen nɔ wa waati min ma n'u ja u bɛ tiɲɛni kɛ u hakililatigɛlen fana o kumana ko min ye k'a dɔn jamana ɲɛmaw ye k'u kan ka u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ de la n'u cɛsiri ko dunukala ta nin ko in kama ko nɔ tɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn jamana fan si tɛ lakana bɛ yɔrɔ min nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kita cercle kɔnɔna la bi i b'a ye k'a fɔ ko o yɔrɔ fana kɛra i k'a dɔn nin maa ninnu daga yɔrɔ ye koyi ale yɛrɛ min kɛra i k'a dɔn marabolo ye ala ma mɛn marabolo kurakura de ye kita ye
o kumana ko fɛn min ka dɔ a sigibaw ye u jɔrɔlen don u haminen don sanga ani waati i b'a ye k'a fɔ u bɛ jɔrɔ kɔnɔ u bɛ hami minan fana kɔnɔ o kumana k'u bɛ wele de bila jamana ɲɛmaw ma ani marakɛbaw ma u ka kɔn ka wuli nin ko fɛ yanni folo k'an ka namini o kumana fɛn min k'a dɔn nin ko ye sa ko i kun bɛ bɔ sɔgɔma fɔlɔ ka t'i ɲɛna yɔrɔ la ka taa yɔrɔ min man'i ja tila ka segin ni hakililatigɛ ye i b'i taa yɔrɔ i bɔ i k'a dɔn min man'i ja wolomali t'a la i bɛ t'i ta i ka munumunu salow kɛ ka t'i maamagow ɲɛnabɔ waati bɛɛ lajɛlen fana kun dama ka kan maaw la i bɛ bɔ buguda dɔ la ka taa buguda dɔ la k'a sɔrɔ i ma jɔrɔ i ma hami fo n'a y'a sɔrɔ maa minnu bɛ siran ka kɔrɔ dɛ ɔ siradalaw kɔni kelen kelen tun bɛ yen nka jatigɛwale kɛbaa tigilamaw olu ka k'i ye munumunu na nin yɔrɔ kofɔlen na k'a kɛra sababu ye ka maaw senna sumaya an bɛ yɔrɔ min ko bi ko maa bɛ se k'a fɔ ko maa si tɛ fɛ ka farati ta ka bɔ i sigiyɔrɔ la ka kilomɛtɛrɛ 20 kɛ ko o sigasiga bɛ bɛɛ la bi sabu i b'a dɔn k'i bɛ taa nka i bɛ segin i t'o de dɔn o kumana ko maa si tɛ bi min bɛ kisi bingani ani siradaɲɛw n'o ye barakaziw ye maa si ma kisi o ma bi Mali kɔnɔ a ka ja sigida minnu tun bɛ yen n'olu kun mago tolen don ko se kelen filɛ olu de ma nin ye koyi nin ye maa dɔ ye min y'a tɔgɔ dɔn dibi la bugudalama dɔ i k'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na komini min bɛ yen n'o ye Gandugu ye i k'a dɔn k'a fɔ ani Sagabari Yusu k'i b'a ye k'a fɔ e m'a fɔ ko dɔ bɔra Sagabari kɔsa in na wa ko jatigɛwale kɛbaa tigilamaw bɛ munumunu na yen dɛ Musa Sengo o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko kumana k'u bɛ munumunu salo la i bɛ moto mankan de mɛn moto kurakuraw de b'u bolo i k'a dɔn k'a fɔ u b'a ba de bɛ giri u bɛ taa munumunu yɔrɔ min man'u ja ko tuma dɔ la i b'a moto mankan min sin ka bala ka tunu maa t'a dɔn u taara yɔrɔ min ko bɛɛ de bɛ jɔrɔ kɔnɔ bɛɛ bɛ hami kɔnɔ u k'a dɔn k'a fɔ ko nin ko ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ ko ninnu b'u k'u jabalaw de sinsin nin yɔrɔ ninnu n'a laminiw na ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko tuma dɔ la i bɛ bala ka feerekɛla yala feerekɛla dɔw ye olu bɛ munumunu salo la dugu kɔnɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn u bɛ taa ka seginw na maa t'u bɔ yɔrɔ dɔn maa t'u si dɔn fɛn minnu yɛrɛ b'u kun wa hali fɛn ɲɛnamanw tɛ a dɔw sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 10 a dɔw sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 20 ye CFA wari la ko nka u ka taabolo ni u bɛ baara min na nin ye ko baara wɛrɛ de b'a kɔrɔ min tɛ nin si ye ko sabu ko maa bɛ maa la olu de kɔni ka munumunu salo de ka taa don denbayaw kɔnɔ ka munumunu salo kɛ sigida ni sigida ayiwa k'u bɛ taa i k'a dɔn kow de ɲɛfɔ maaw ye ka taa taabolow ɲɛfɔ maaw ye i n'a fɔ diinɛ n'a nasiraw la o kumana ko min ye o ko masinaw ye k'i b'a ye k'a fɔ ko o maa minnu bɛ yen ko yɛrɛ siga kɛ bɛ olu dɔw yɛrɛ la koyi o kumana ko nafolomuguba de bɛ cɛ k'a di o maa ninnu ma olu bɛ taa yɔrɔw jɔjɔlimajɔ ni k'u zole da k'u nalen don ɲɛfɔliw ani i k'a dɔn walandadi la maaw ma ko muso t'u kɔ den t'u bolo u ni maa tɛ ɲɔgɔn fɛ jɛɲɔgɔn t'u la o ko i bɛ bala ka moto kura de ye u bolo ten a kura wa ko u b'u sago n'u donko de k'a la a bɛ yɛlɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ o ko tuma dɔw la i bɛ t'u sɔrɔ misiriw kɔnɔ u dagalen bɛ yen ayiwa ko i k'a dɔn ko e bɛ se ka mun faamu baliku ka jɛ i ka denbaya kɔ ani furumuso n'i denw n'i ka baara bɛɛ kɔ ka wuli ka diɲɛ yaala daminɛ nafolomugu bɛ kun ka diɲɛ yaala ko e bɛ taa i k'a dɔn kun jumɛn diɲɛ yaala kɛ kun jumɛn na k'i ka kabila to i kɔ o nafolomugu yɛrɛ bɔra min ka di nin maa masinaw ma yaasa u ka yaala ka taa nin baara ninnu kɛ wa k'u t'u jɔ u tɔgɔjɛ n'u jamu na abada Yusu ko cikɛlaw tɛ julaw tɛ baganbaaralaw tɛ nka u ni nafolomugu bɛ ɲɔgɔn na dɛ ko burusufin kɔnɔ e bɛna taa jɛkulu jumɛn sɔrɔ yen nɔ jɛkulu min n'o ye ko i k'a dɔn tiɲɛnikɛ jɛkulu ye i k'a dɔn nafolomuguba b'o kun ko n'a kɔrɔ tɛ ɲɔgɔn na wa ayiwa ko jamana maa ɲɛmaw ko olu welelen don nka k'u ti kuma dɛ ayiwa ko fɔ ko mana taa ka dan kɛ ayiwa k'an bɛ yɔrɔ min ko bi ko maa tɛ wolomasiri tabaw yɛrɛ ko o tɛ nin yɔrɔ ninnu yɛrɛ dɔw la jamana kɛlen bɛ ka nin yɔrɔ labila a yɛrɛ ma o kumana jamana marakɛbaw ntanya ni wolomasiri taba ntanya a kɛra sababu ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw olu bɛ ka t'u jabalaw sigi yen nɔ ko kilomɛtɛrɛ kare 100 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na an ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ o dancɛ la ka bɔ yen nɔ ka na fɔ Kita dugu kɔnɔ Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko a ko min filɛ nin ye a ko dɔw bɛ ka kɛ dibi la dɛ o kumana ko mina ko an bɛ o kow kɛ dibi la ayiwa fɛn min ye k'a dɔn nin ko ninnu n'a taabolo ye ko marakɛbaw ni jamana ɲɛmaw olu de kan k'u ka kɛta kɛ ko sabu ko ni sajugu minnu b'an cɛla ni nkoronko minnu b'an cɛla nin ye ani ni binibini ninnu ko ni fɛɛrɛ ma ɲini ninnu na u n'a da to an bɛɛ lajɛlen na wa don n'a nataw la ko an bɛna sigi jigitigɛ kɛnɛ kan yan'o don ka kɛ an ka kɔn ka dɔ minɛ nɛnɛ na o tumana ko min ye nin ko ye sa ko bɛɛ k'i jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la ko Ala ka Mali kisi Ala ka Mali bɔ nin ye fasirijɛkulu ka nɔbila sɛbɛn le k'u tɔgɔ la an y'a sama ka b'u ka bidon bɔli kɔnɔ Yusu Moro min ye Abdoulaye Kulubali n'u b'a wele ko ACO Agence Générale Teriya Assurance Magokura Moro bɛ k'a lamɛn nin sanga in na i ye seri min fɔ seri ale ni Madumbiya olu de bɛ selenge Kiledu Madumbiya Jibril Kaba fana bɛ yen Jibril Kaba bɛ yen ko Jibril Kaba an ka foli b'a ye ka kɔrɔ grife fo wa Madumbiya kɔrɔ grife kɔrɔ grife kɔrɔ grife ka d'a ye dɛ nka a ka mobili nin
n'u bɛ katakata ntigiw minɛ u bɛ maa donbiya minɛ u fɛ wa tellement que mobili in kɛra kolo ye. U dun ka katakata ni minɛ dabila nin waati in na dɛ. Mun na de? Maa donbiya minɛ kun ye mun ye? A ka mobili. Kuma u ka fara la dɛ. N'i y'a mankan mɛn katakata ala n'a koloyara i b'a fɔ ko katakata. Olu y'o minɛ katakata ni ye yan. U t'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ karasɔrɔ b'a kɔfɛ. Ko katakata ni ye moto de ye ka karasɔrɔ k'a la. O tuma maa donbiya. Kɔrɔ dun ta a b'a ka salon de mobili salon de kɔnɔ. A ka cabine kɔnɔ. Moro tiɲɛ yɛrɛ la. A bɛ falen. An ka dugawu k'an kɔrɔkɛ ala ka mobili. A bɛ falen. Mobili ɲuman nɔgɔya ye. Ala k'a nɔgɔya ye wa kati han. Ala k'a nɔgɔya kɔrɔ ye. A ye kɔrɔ ka ye Mercedes 190 de kɔnɔ. A Mercedes. Awɔ. Ala ka Mercedes ɲuman nɔgɔya kɔrɔ ye. A banna. N'i y'a kanu n'o ye ala k'a k'a ye. Inshallah. Awɔ. Moro an bɛ sɛbɛn da. Sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔwɛrɛ la priorité. Awɔ. La priorité. Fiwa 2021. Yan fɔ i la. I ka dɔn awa min ye Ibrahima Jawara. Mouvement Mali Tuko. Malien Tuko. I ka dɔn k'u y'ale kɛ invité d'honneur ye. Ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan wa? Awɔ. Ko kalansoba dɔ fana ka kalandenw bɔli la o don u y'a wele o fana na. Ibrahima. Awɔ. O tun ye kalansoba dɔ de ka kalandenw. Sɛgɛn ne a bɛ kan bɔ président nɔfɛ. A bɛ k'a ye n den don. N'o tɛ parti an ye politique mɔgɔ minnu ye olu bɛɛ sɔrɔ u da la. A bɛ k'a ye n den bɛ k'a ye. Kabini a badabada. Burama Jawara bɛɛ wulila ka kabini maaw tɛ taa gundam. Maaw tɛ taa i y'a faamuya ba la dugu caman na kɔrɔ marabolo la hali Pajangara. Burama ye nin bɛɛ yaala. A ye nin bɛɛ lajɛlen don dire ye o. Wa garde corps tun t'a kɔ. Wa hali Kidal. Hali MINUSMA ma. Lajɛ min kɛra a taara hali MINUSMA. Hali MINUSMA ma accompagné. A banna. Awɔ barika ni kɛrɛfɛ tɛ. Faama ma bɔ a ta kuma kalama. A banna. Wa garde corps t'a kɔ. Wa Moro u tɛ dɔrɔmɛ kelen ɲini maa fɛ. A yɛrɛ ka avion b'a bolo a bɛ taa. Wa a taara yɔrɔ yɔrɔ u y'a kunbɛn ni bonya ni karama de maa si ma ɲugun a la a yɛrɛ ma ɲugun maa la. A n'an ka kamalennin kɛ. Awɔ ye le globe trotteur. Ala de. Reporter maison. Isa Kaba. Ale don ale don. Moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye festival min bɛ international Wasolo. Fiwa. Moro n'a bi kɛ kalo tile 8 kalo tile 10. Min ye a ka dɔn maa jumɛn bɛ a ko labɛn. O ti dɔwɛrɛ i ka dɔn an ka Sorofokana n'o ye Umu Sangare ye. Min ye Tandi Umu Sangare. Aw mɛ denmisɛnninw t'a fɔ ten de. U b'a fɔ ten. Ne ta ye kɔrɔmuso tɔma ye. Ne ta ye n ba tɔma ye. Moro a ka dɔn n ba tɔma Umu Sangare. I ka dɔn ale ka Fiwa. A ko min ye i ka dɔn a invité d'honneur o ye Burama Jawara ye. Min ye a ka dɔn Burama Jawara ye. Bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn a ka dɔn usine Sun PDG don. Et puis groupe o maa ɲɛmaaba don. Moro Burama Jawara a ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a ka dɔn min ye la paix ani bɛn ni keleya. Min ye lafiya ani bɛn ni keleya o bɛna curu an ka jamana kɔnɔ cogo min na. Moro festival min filɛ a b'an ka seko n'an ka dɔnko. Moro a b'o yiriwa sira kɔfɛ o y'an ka sira kofɔ. I ka dɔn bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min Malien Tukoro fana ale ka taabolo ye mun ye bɛn ni keleya o bɛ se ka sabati cogo min. Wa Umu Sangare a ye a ka dɔn min ye a welewelekan min da o ye bɛn ni keleya o bɛ se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ cogo min. Wa maa min kɛlen don k'o matarafa jamana in kɔnɔ bi o ye Burama Jawara ye. A barika Ala ye. Ton père. A ye ko tigi wele ko la. Ton papa. A ye ko tigi wele ko la c'est mon fils. I da fala kɔnɔ bin tigɛ c'est mon fils. Tata Jawara ye mun ye? Tata ma fille. Dara c'est mon frère Burankɛ lui aussi. Comme Bouakar Bad comme Issa Kaba. Ce sont mes frères Burankɛ. Cɛ i fana. Ala ɲina diya koyi. Cɛla i ye mɔgɔ tigi ye. I ta y'a dan ye. Kotigiya in ka nin fɛn caman ye koyi. Ka nin fɛn caman ye. Ala de ye nin kɛ n ye n b'a tanu. Burankɛ olu bɛɛ. Oui. Hali npogotigi ni fɛn fɛn bɛ a bɛɛ ko tɔnɔ Moro. Voilà. Bonya bɛɛ nin bɛ fɛn bɛɛ la fɔ fɛn kelen. O fɔ ne ma ko tɔnɔ su. Ayi e tɛ. U bɛ ne wele de ko i su ou bien su ye. Non e tɛ tɔntɔnya fana fɛ o. O ka di ne ye. E yɛrɛ tɛ tɔntɔnya fɛ o. Bonya bɛɛ nin bɛ fɛn bɛɛ la fɛ fɛn dɔ. Alpha de y'a fɔ. Moro min ye tiɲɛ yɛrɛ la Burama Jawara ale kɔni ye wulikajɔ kɛ a ko Umu Sangare wele min d'a ma ni ka ko in a bonya n'a karama bɛɛ lajɛlen minɛn tigɛ a kɔrɔ. Burama Jawara ko a ko n sɔnna maa min bɛ Burama Jawara dɔn min ye a ka dɔn maa min bɛ Umu Sangare dɔn ninnu fila bɛɛ maaba ye anw ka jamana kɔnɔ wa i ka dɔn awa min ye Umu Sangare ale ko ale ka yetaw la ale bɛ maa min wele ka nin ɲɛmaa ta ka d'a ma n'a ye la paix fɔ a da la o ye Burama Jawara ye ale b'a
b'a dɔn Burama Jawara a kɛn bɛ ka wulikajɔ min kɛ min ye a bɛ k'a dɔn tuma bɛɛ min ye kabini dugu dɔw bɛ yen maa tɛ taa o duguw la Burama Jawara a n'a ka délégation ba n'o ye Malien Tuko k'u y'u ka minɛnw u y'u sogo donni ni ka taa bɛn ni keleya o kuma fɔ a bɛ k'a dɔn nin yɔrɔ kɔfɔlen in na Baɲangara b'o la Gundam b'o la Menaka b'o la Moro a bɛ k'a dɔn min ye ka taa Mali yɛrɛ a cɛncɛnmayɔrɔbaw la ko bɛɛ lajɛlen b'a la i k'a dɔn a bɛ wulikajɔ min na ani a bɛ k'a dɔn faso baara min na k'o de y'a to a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ale ɲɛ tɛ maa la ale bɛ nin ko in bonya minɛn bɛɛ lajɛlen ta ka sigi maa min kɔrɔ ni Burama Jawara tɛ Burama Jawara fana ko n y'a minɛ ni barika ye ni faso ko don an ka taa fɛ ni Mali ko don an ka taa fɛ Mali an bɛɛ lajɛlen de ta ye mɔgɔ min bɛna ni hakilina ye ni ka bɛn ni keleya ani a bɛ k'a dɔn ka fɛn dɔ wuli min bɛ se ka maaw fara ɲɔgɔn kan k'aw tin don ɲɔgɔn na k'o ye fɛnba ye o tuma a bɛ k'a dɔn min ye Burama Jawara ye a bɛ k'a dɔn a y'i don nin kɔrɔ ni Umu Sangare ale ka danaya ye jamana yɛrɛ mago b'o de la sisan Isa Kaba journaliste souterrain le globe trotteur JTT Moro patriote priorité kɛ la priorité Moro a ka an y'a sama ka bɔ kɔnɔ tabarakallah Ala k'an kunna diya amina ya rabbi o kumana an b'u fo kɔrɔmuso Tɔma ani k'a dɔn Jawara danaya min ni a b'u ni ɲɔgɔn cɛ Ala kan'u tigɛ ɲɔgɔn na amin ka sabu kɛ Jawara a ye wuli ka jɔ kɛ a ma dogo maa la min ye k'a dɔn k'a fɔ ni ko bɛ di maa ma n'a dira ale ma a dira a tigi ma a dira a tigi ma wallahi Ala k'a ɲɛ u bolo Ala k'a festival tɛmɛ Ala hɛrɛ la politiciens bɛ ɲɔgɔn fara la kuma min an ka diinɛma dɔw bɛ ka ɲɔgɔn fɛn a bɛɛ n'a la cɛ Burama Jawara bɛ ka lapin ɲini wolomasiri tabaw bɛ wolomasiri tabaw bureau climatisé ɲini kuma min o y'a sɔrɔ ale bɛ nord la tile bilen kɔrɔ fa bɛ kala da a kan na awɔ o y'a sɔrɔ u bɛ climatisé kɔrɔ yan a nun datugu a bɛɛ n'a la cɛ o kuma Yusu i k'a dɔn k'a fɔ an b'a fɔ ka Jawara diko ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye i k'a dɔn kunnafoni minnu kun kamarila an bolo olu tɛ nin ye de ni an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ foli n'an y'a kɛ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ bɛɛ tanu ni k'a wale ɲuman dɔn ayiwa i b'a dɔn Ibrahim Sanogo an b'ale fo nin kɛnɛ in kan a bɛ i k'a dɔn Guana ka foli kɛ Mustafa Senbara ani i k'a dɔn k'a fɔ a ka maa ɲɛmaa ye Kalilu Sila ayiwa Yusu ko ka foli ko k'a ɲɛsin i ma ayiwa nin sanga in na ko k'a ɲɛsin an bɛɛ lajɛlen ma ko min ye ko Ala k'an kisi hakilina jugu ani kojugu tigilamaw ma o ye dɔ ka dugawu ye Seri Jara an b'a fo ka kɔrɔ ko plan fo n'o ye Umaru Keyita ye an b'ale fo nin sanga in na k'a b'an fo an yɛrɛ ka foliba ye walahi an yɛrɛ ka foliba ye o kumana Sanba n'o ye cɛ gɛlɛnw ye jamana kɔnɔ Sanba Traoré Kopla ye baara kɛ jamana in ye bi ma dugujɛ dɛ hali bi a bɛ baara la o a dogolen de don Yusu yan'an ka wuli sa nin ye i k'a dɔn Bani Sɛbɛn ye i k'a dɔn an yɛrɛ cakɛɲɔgɔn n'o ye Nesa Dunbiya ye n'ale bɛ don kibaru lase nanzarakan na Renouveau TV la yan nɔ k'u n'u ka denbaya bɛɛ lajɛlen dusukun tɔɔrɔlen ni u dusukun kamikaminen u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko min ye Mamadu Sakɔ ye ale kani ale ntanyana k'a si to san 92 la Mamadu Sakɔ yɛrɛ i k'a dɔn min ye fonctionnaire ye retraite la ale tun bɛ baara kɛ énergie la a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin waati in na u bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cɛmɔgɔ de la o kumana a fatura k'a si to san 92 la janajaw olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ka bɛn ni bi jumadon ye avril kalo tile 2021 san nɛgɛ ɲɛ 14 n'o ntana gosira an bɛ dugawu kɛ i k'a dɔn banbatɔ Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma ka dugawu kɛ somɔgɔw ye Ala ka limaniya k'u la Ala kana taa ni du barika y'a fɛ ka hinɛ an ka banbatɔ bɛɛ lajɛlen la ka lahara sɔnsumaaw ye ka badabada dali nɔgɔyaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen Moro an bɛ bi ta jɔ ni Ala sɔnna ni Ala sɔnna ma ntɛnɛn don an na ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka jɛ Ala k'o jira an na a k'an bɛn inchallah